yalma samumbe anga commune dobe ko Siadugu ikado ka ko Siadugu commune namba wole ko Siela ana mara bela jile korodaba gelia be foka foka to de sabla dugu bela jile wulila bi kana centre ni quarantela Allahu akbar Kaba c'est plus de 4000 personnes qui bala ka déplacer baga mbola buna araba de mbola ha c'est kala kalita c'est adana aywa nam bon ni sera blenche kan yere dala sita parce que ni ne bobe blenche sasa kana ko kata situation la je ka na nyefolike mo il y a plus de 3000 personnes bon baki fla de bala ka tigeli ke o baki fla yere décelé do bi ka tigeli ke korodaba kulum bala ka tigeli ke kulum yere kulum be dangandala o décelé do buna adama don bala ka do baki de kono baki la mo yere bala ka kulo ko gasoil ko ka gasoil ke ko buluma deme ameno wole be daga sandu kono pour que vous se ka ta deme do mo déplacer no ma tuko mina korodaba ka damina depuis sura minuit fo kana bla fajiri dayna fo kana bla sadana buna adama don ne bala ka tama o sena ka bo u ka sigiro la kana sandu kono muna bon ni binye sa kunu bara nu bela jeren damina na kuna shini de me bara juwara kunu de ikaro ka bo siala commune konnana parce que bamantu e mununu saloke yo mununu saloke ye wolon bla de fa Allah mo wolon bla wo de bonu mila anye bilam ni so folo wa anye kibara me so ma de na o mununu salola ikaro ka bo commune konnana bo be bala ku ka minonke do nana ku ka nyoto do nana ku ka dabautu wa min se kana ni ina na no de ni se kana ni ya to donc ala sabu ko dugu de law sabu tigi ala yi donc maintenant au cours de ba anga sandu kono bi liya determina tegeta ka damne belenke ko barajila a be mo bala ka tigala tellement que mo jatigira ka damna kunu 14 la ka sisa daina mo simas no ba ko fela la commune de Siadugu donc wele dakane do ka se sankabi yoro beka deme do anga Siadugu commune mo ma pi fuka tabla adama mbugu kata ka na commune na o bere wuli lembe di ka sababu bamankula parce que dongo suba ku tara wajulu ke fulmana ikaru ka ya fait plus d'une centaine de personnes mu tara kata wajulu ke ka ma fatu ke ku o de jamana be panique bi bere bala ka wuli c'est comme 2012 ni kera korombe yamba kana malla bibina oui 2012 image oui aba bamanju ka daluye ni de ka mo jatige ka mo siran kata ika do bi dugu kan wasa adamade ka grino kera bi manve hauja ni yu ka lada koroy nga yalma mi doni na ko bi san yere lakana ko atalembe bala chugodi bon koroda ba parce que yeni da ko pen dama akera de ko senekana ke ba ko fe ni bi san jate mine sanye sambe ni se ka ko sambe balo ba ko fe la nyo tiraka bon gawo fana be balo ba ko fe la nyo tiraka ba ko mo de be sani gawo be balo bon sécurité bibina vraiment ambise ka fo bu c'est la mais anga tien fo kunu ko avion nana mais peut-être avion nana il connaissance de que mais peut-être que oui jate mina ke katara donc au bébé situation mais c'était des dispositifs talé do pour que ka se ka lagana sabati mais ba ko fe la ka damine dimanche la foka na bladila commune de Siela tien to Mamadou u jigila misale do bi de u jigila misale do bi foka to u kambe u jigida u ka dozo de ka aywa aba ikado ambe dugaw ke min ye kisi ani tanga ala ko ke amin ala ka du kalo dibila amin kambe wati wore